malde mo ko kemeni binani kono to ulu segina ka bo tungala ni mali jamana nyamo ko ulu ka deme kibara mun sarama ulu kon ne ayere ka fo tratado jouer kalo kletan shegi malde mun ko ni ulu kon me tungala ngani ulu ere kon me de kuna Algérie kerengere ni ala Agadez mali jamana nyamo ko ulu ka hakilina mbe no ni o ye retour volontaire o kuma konala uye deme do mo keme aleni binani kono to ma uga segi mali jamana konala kawla dona ka fo ko mali jamana nyamo ko ulu koni be ni baran nunke ni oyem uga deme ni oye banyuma geto mu kon ka baranye sile do tungara ke ulu deme ni ma ko wa nu koni jigina senu aéroport la nega kaya tan nani wakati o wati kele ministre mbe no ni uga baranye sile do jamana ko kan malion ma ni oye ministre des maliens établi à l'extérieur o koni ka cabinet mogo ulu billa katani man nu kumbe ni mogo nu koni kumbele uye ukleni uye tungaranke ulu ka sitela nyama koro wa ka ula dona ka foko ni tungaranke kelengela fefe fleni ko deme kon ne bina do nunuma wala sa chukam na use ka bolumina yero soro uyere mal jamana kon na laya o wati kelena tungaranke do koni ayere ka foko o hakilina nu koni ko ulu koni jigibata ka ko sabla ko adobla sanchama ko ne beke soni ulu koni boloka da o demenu nunga ka wala dona ka fo ko o demenu nun koni jamana nyamo ka fola ko ube adam ne wa bioro la katabla wa keme nyonala ambali ma ni kemara de ko ma boloka da kuloka ani che aka kulo majora o xambe anya wona were